Ambalima bamanankan mɛnnaw foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Fanga ɲini jɛkulu parena a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan sibiridon kunnafoni dilaw olu tɔgɔla soba kɔnɔna na. Jamana a bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi fɛn min kɛlen don bɛɛ lajɛlenw dalɔ gese ye. Barodasigi a kɛra kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de kun kan. Usman Sogore a n'a ka jatala Dramane Mali u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan ŋo ɲamada. Babu saba o de kɛra kɔrɔfɔw la kumabaw ye mun walawalala Cɛbilen Darame fɛ fanga ɲini jɛkulu parena ka ni kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ. Babu nunu kun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya sira dilan minnu bolodalen don jamana gouvernement fɛ n'o ye projet routier prioritaire ye ani a laban kɔsada fɛ n'o bɛ tali kɛ yɛlɛma minnu kan ka don an ka jamana sariya sunba la n'u ko a ma ko révision constitutionnelle ni jɛn kɛra n'o baaraw ye an ka jamana wasablon fɛ ka bɛn ni juin kalo tile 3 tɛmɛnen. Journaliste fɛnw bɛ kɛnɛ kan aw ye projet de révision constitutionnelle ni a y'a ta aw ka lajɛ aw ka kalan kabini article fɔlɔ fo article laban fɛn kelen min b'a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Alger bɛnkan kuma don o ye Senako kuma ye n y'a fɔ n ko 2011 révision constitutionnelle la Daba Jawara ka comité in na Senako kuma tun b'a la o y'a sɔrɔ murutili tɛ jamana kɔnɔ rebelle tɛ jamana kɔnɔ négociation ko tɛ jamana kɔnɔ bɛnkan ko tɛ jamana kɔnɔ n'a bɔra Senako kuma na foyi tɛ projet in kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ an bɛ an ni mɔgɔ murutilen ninnu olu ka bɛnkan an ye bɛnkan minnu ta an ye layidu minnu ta Alger n'a sɔrɔ olu b'a kɔnɔ an ko jamana in constitution min bɛ yan bi jamanadenw de jɛra ka sigi ka constitution k'a labɛn révolution kɛra 1991 conférence nationale souveraine kɛra constitution a dɔn n'a y'a sɔrɔ démocrates b'a fɛ ka constitution ka réviser n y'a fɔ kɛ ko kuranɛ tɛ bible tɛ non a bɛ se ka yɛlɛma kɛ mais n'i b'a fɛ k'a yɛlɛma i ni bɔɲɔgɔnkow ka sigi i ni mɔgɔw ka sigi ka kuma i ni parti politiques ka sigi ka kuma a ko hakili jagabɔ n'a sɔrɔ a bɛ jamana nafa de kosɔn. Fanga sinamatɔ ma ɲɛma caman yera parena ka ni kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Zumana Sako Senas faso hɛrɛ Sumaila Sise URD ka se Umaru Sidibe ma PRVM fasoko nunu bɛ ka hakilina de yɛlɛma kana boloda ka ɲɛsi an ka jamana sariya sunba ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni di kɛnɛ in a baaraw daminɛna ni dugawu kɛ k'a ɲɛsi maaw ma maa minnu binna faso kumabɔli kɛnɛ kan kabini an ka jamana ka gɛlɛyaw daminɛna san 2012 waatiw. Ka sanga ni sunkalo tile 17 don ye silamɛ jɛkulu min bɛ wele ko association Jamalula ani u jɛɲɔgɔnw jɛkulu ni o ye association défense du Saint Coran et la science moderne u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan sibiridon centre islamique la Amdalaikaw fɛ yen nɔ sigi in kɛnɛ kan u da sera Badiri kɛlɛma ka walawala bɛɛ lajɛlen Tata Ture a n'a ka jatala Mohamed Sidibe Sherifula Jabarani so tɔgɔ la. Association Jamalula n'o ye Ala ka cɛɲa ale ka laɲini ye ka silamɛya ni sikanako bɛɛ lajɛlen fara ka bɔ ɲɔgɔn na bamanciya walew fo ka taa se kunfinya waleya juguw ma a b'i sinsin fɛn min kan o de ye dayɛlɛ ka ɲɛsin silamɛya ma. Sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ centre islamique la sunkalo tile 16 na donc ka bɛn Badr veille ma. Donc an ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ hukumu min kɔnɔna la ne an bɛ conférence min na sisan nɔ ka kɛ Badr cadre de do donc l'association fila de faralen de ɲɔgɔn kan donc l'association Jamalula et l'association des fans du Coran donc et de la science moderne donc olu de faralen ɲɔgɔn kan n'o ye Mouladi Kureshi ye ani Chérif Ibrahima Aïdara
donc ka fara u bɛɛ lajɛlen ka jamakulu kan. Baduru kɛlɛ min n'a tɛmɛna silamɛw ani kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ a waati a kɛlɛ bolodara ka bɛn ni sunkalo kalo tile 17 ye. Dɔnnibagaw ka fɔ la nin kɛlɛba in bolodara ka bɛn ni marisi kalo tile 13 dɔ ye. Nin kɛlɛba min n'a tɛmɛna silamɛw ani kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ Daliba masa ye sebaya di silamɛw ma. A waati silamɛ kɛlɛcɛ minnu kun bɛ nin kɛlɛba in kɔnɔ olu kun tɛ tɛmɛ kɛlɛkɛcɛ 313 kan. O don kofɔlen in na ni kafiriw kun ye sebaya sɔrɔ silamɛw kan silamɛya kun bɛ bi dingɛba kɔnɔ o don nka Daliba masa nana ni sababu ɲuman ye silamɛw ye sebaya sɔrɔ. Donc Badri yɛrɛ kɛlɛ a kɛra wagati min kɔnɔna la a kɛra sunkalo de kɔnɔna la donc o de y'a to an fɛnɛ ye Badri kɛlɛ ta donc ka se k'a ɲɛnamaya parce que an b'a ye mawuludu bɛ ɲɛnamaya mɔgɔw fɛ donc Ashura ninnu bɛ ɲɛnamaya donc maintenant mais Badri dun bon mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ Badri kan alors que silamɛya ka sankɔrɔta yɛrɛ o bɛ Badri de fɛ silamɛya kun ka sa ou bien a ka kɔrɔta donc o kɛra Badri la parce que silamɛw ka jija n'u ka farifoni nin b'o yira parce que mɔgɔ kɔngɔtɔ ani minɔgɔtɔ donc ka tila k'a fɔ k'i ka tila ka kɛlɛ k'o kɔnɔna la donc a man nɔgɔ o b'a yira k'a fɔ silamɛ ye jija ani cɛsiri de ani farifoni o farifoni min b'u la donc maintenant kɛlɛ in nana sunkalo kɔnɔna la bon ne jitɔw kun ye silamɛw ye o tun bɛ se k'u ba kɛlɛ ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni association Jama Lula ka baara ta ko 4nan kɛnɛ ye wa u cɛsirilen don ka ba don Daliba masa ka kumakanw na alikuranɛ kɔnɔ fo ka taa se dɔnni sufiya fo ka taa se kɛnɛya nasiraw ma. Bamako sigida 5nan o mairie ni o ye Amadu Watara ye a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min senfɛ a ye wele bila silamɛw bɛɛ lajɛlen ma u ka jɛ ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ sigira sen kan jumadon de Dawudabugu mairie kɔnɔna na. An ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan o ye Sadio Sidibe, Boubacar Traoré ani Mohamed Sidibe. An ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. I n'a fɔ ladalako la sunkalo kalo o kalo marabolo 5nan min bɛ yen n'an b'ale wele commune 5 ale lasigiden min bɛ yen n'an b'ale wele monsieur le maire a bɛ sigida silamɛw wele diinɛ ɲɛmaaw wele ka baarakɛɲɔgɔnw wele walasa ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ yalasa bɛn ni tilenya bɛ sabati sigida kɔnɔna na cogo min na o de siratigɛ kɔnɔna na maa 200 de yera kɛnɛ kan walasa ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ. A nafa tɛ se ka fɔ ka ban ka hakilina ta a nafa tɛ se ka fɔ ka ban bari ka silamɛw wele ka u ni na hinɛ ka u sun tigɛ nafa min b'a la a ka bɔ ale ala yɔrɔ mais a nafa tɛ se ka fɔ ka ban wa an bɛ ala deli k'a fɔ ɲɛmɔgɔ tɔw ɲɛna u bɛɛ ka u wasa don nin ko ma ka silamɛw sun tigɛ ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la jamana kɔnɔ n bɛ o ladili de fɔ. Ayiwa bon kɔni nisɔndiya fɔlɔ ye min ye an b'a ye k'a fɔ ni maire kɔni ye mɔgɔ wele ale y'an ka commune ɲɛmɔgɔ de an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mairie kɔnɔna na depuis o yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ bon mairie a y'a yira an na k'a fɔ k'an bɛɛ ta ye mairie ye an b'o sɔrɔ a kɔnɔna la bon an bɛ min sɔrɔ a kɔnɔna la diinɛ yɔrɔ la ala kira ko ale sɔrɔtu wasalam a ko ni mɔgɔ min ye sundonna dɔ sun tigɛ a ko sundonna ka baraji ɲɔgɔn b'i ye k'a sɔrɔ foyi ma tigɛ sundonna yɛrɛ ka baraji la bon donc an b'a ye o baraji o bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la fɛn wɛrɛ min fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ sunkalo a bɛ fɔ ko sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don a bɛ sɔrɔ dumuni bɛ sɔrɔ bɛɛ ka so o ye tiɲɛ mais n'an wulila ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ sigili min kɛ k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na. Sigida 5nan lasigiden min bɛ ale ko k'ale wasara kosɛbɛ nin ɲɛnajɛ in na kunun sabula nin y'ale yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye nin ye nisɔndiyaba ye ale bolo. donc o de kosɔn an y'aw wele bi ka na an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ commune ye ka dugawu kɛ commune ye ka segin k'a k'a ye awa ala k'a kɛ commune kunnandi ye hami fɛn fɛn b'an na ala de ye se masa ye a ka hami bɛɛ wuli ka bɔ an kan wa comme commune dɔrɔn tɛ an bɛ jamana de kɔnɔ parce que ni commune basigira ni jamana ma basigi halisa a ma tila an bɛ dugawu kɛ jamana ye Mali ye gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ dugwa ka bɔ yen awa an m'aw wele fɛn wɛrɛ la les 45 élus ani bureau communal y'o wele k'a ka na an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a fɔ cogoya ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ bɛ sun tigɛ i ka so an ka na jɛ ka dugawu kɛ commune ye o mun y'an bɛɛ la hami ye a kɛ kun y'o de ye. Ala ye ɲinanta don ale gajigɛ la sabula ɲina ale de kɛra sigida 5nan lasigiden ye lajɛrɛ in kun cira ni seli ani duwawudon ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ sani an k'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ an ka ɲɛjɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw na. Chadi jamana fanga senamatɔnw ka ɲɛmaaba ni o ye Sale Kɛbiza Boye
ani fanga sinamatonw jaman varala ɲɔgɔn juma tɛmɛnen ka jira k'a fɔ Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye hakilina min dajira u la ko a ka di a ye ani u ka jɛ ka sigi ka kuma u k'a ma ko Forum National. Kabini sango avril kalo la fanga sinamatonw n'u ka ɲɛma y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni sigi ka fɔ ye u n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Fanga ɲinijɛkulu 30 ɲɔgɔnna de farala fanga sinamatonw ka ɲɛmaba kan ni u ye Sale Kebzabo ye sigi in senfɛ. U ko olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye sigi ka fɔ caman kɛ ko in ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla a ka kan olu ni Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ka sigi ka kuma. U nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u tɛ se k'a fɔ ko u bɛ sigi ka fɔ don u n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ko bari sabu ka d'a kan ko jamana ɲɛmayaso kɛmɛ ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan ko o ye de olu fanga sinamatonw ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u farafara. A barata olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ u bɛ ka kɛ faso de ye. Bɛnkan fanga yɛrɛ fɛnɛ kɛmɛ ka wajibiya min ye fanga sinamatonw ye olu fɛnɛ ka se k'u ka baaraw kɛ. N'i ye jamana lajɛ bi Chadi i b'a ye k'a fɔ politiki bina k'u ka basigi tɛ yen sɔrɔ siraw yiriwali bina k'u ka basigi tɛ yen hali adamadenya nasira basigi tɛ yen. U bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Idrissa Déby Itno ye ɛlɛ ni sigikafɔ min n'a b'a fɛ ani k'o kɛ olu tɛna se a mɔ. Barisabu ka d'a kan ko labɛnnen don ka ban jamana ɲɛmayaso fɛ fɛn min labɛn bɛ ka ban olu ma ɲininka a la. Jɛkulu dɔ sigi mɛ sen kan min ɲɛsin bɛ a baaraw labɛnni ma o don sida kelen o ma deli ka se olu ma k'olu ɲininka yala mun ni mun de kan ka kɛ sigikafɔ kɔnɔ kumaw ye ko min bɛ o cogo la k'a t'a bɔ olu ye u ka taa u yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno sango uti kalo la a kɛlen ka jamanakuntigi sigi kalataw sebaaya ta a ka forobasigili senfɛ a kun ye da se a ma k'a fɔ a b'a fɛ yɛlɛma dɔw ka don jamana kɔnɔ Chad kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana sariya sunba jamana fangabondaw minnu bɛ yɛlɛmaw minnu bɛ se ka don la ko y'a ka laɲiniw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min ka baara ɲɛsinnen don labɛn mɔ. O jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen in ka baara o ye ka sigi ka fɔ labɛn jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fanga sinamatonw ni jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu fo ka taa se forobatɔw ma denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen sen bɛ don sigi ka fɔ ba in na o de ye Forum National ye nka fanga sinamatonw n'u ka ɲɛma Sale Kebzabo kɔni n'an bɛ a jira k'a fɔ u sen dɛrɛ. Diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma a ɲɛma ni o ye Zeid Ra'ad Al Hussein ye. A kun y'a jira Congo Kinshasa ma ɲɛmaw la k'a fɔ juin kalo tile 8 de din bɛ u mɔ yan'o cɛ u ka jaabi jɔnjɔn di u mɔ. Sɛgɛsɛgɛli min ni diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu b'a fɛ k'o kɛ Congo kɔnɔ min bɛ wele ko Kasai ni a ma fa cayalen don. Congo Kinshasa bi fara u ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wale kelen ni Congo Kinshasa ti fara u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ n'a lajɛ ka ko ta u yɛrɛ tona ni k'u ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ Congo kɔnɔ in kan ni o ye Kasai ye. Juin kalo tile 8 min dilen kun do Congo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw ma yanni o ka se Congo Kinshasa ma ɲɛmɔgɔw ye u jaabi ka jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ jamana ɲɛmayaso ani diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu fɛ ko baasi tɛ u mɔ ko barisabu ka da kan k'u dan bɛ la k'a fɔ faali kɛbaa tɛ u ye. Nka ladala jɛkulu min ɲɛma bi wele ko Kamina Nsapu ni a ladala jɛkulu bi wele ko Bunduja Congo k'olu ka maaw de nɔ don wa ko ni sɛgɛsɛgɛli in ko k'a bɛ kɛ fana Congo Kinshasa ma ɲɛmaw jamana ɲɛmayaso ka fɔ la olu de bɛ ye sɛgɛsɛgɛli ɲɛkun na. Adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ o ta bi kɛ dɛmɛ de ye mina minnu kan ka ɲini ka bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan olu ka sabati u fɛ. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaw labana ka min fɛnɛ da kuma kan o ye k'a fɔ olu bɛ ka diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ka kɔrɔfɔw jaabi k'a fɔ u jɛ mɛn ni a ye u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu maaw k'a dɔn k'a fɔ waati min bɔlen kun do ni o ye juin kalo tile 8 ye ko yan'o cɛ ko ni Congo ma ɲɛmaw m'u jaabi i n'a fɔ bagabagali ka k'a kana k'u kɔnɔ k'u donna o bagabagali da fɛ dɛ. Nka jumadon juin kalo tile 9 diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasali ma a ma ɲɛma Zeid Ra'ad Al Hussein ale ye a jira diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso la k'a b'a ɲini u fɛ sɛgɛsɛgɛliw ka sigi sen kan ka ɲɛsin Kasai mɔ ni o ye Congo Kinshasa kɔnɔ in ye. A y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ dingɛba 42 minnu kan ni u k'u ma ko fosse commune ka dingɛba tigɛ ni ka maanifin caman falen su kɛ ɲɔgɔn kan o bi sɛgɛsɛgɛ. Zeid Ra'ad Al Hussein y'a jira k'a fɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaw arabadon juin kalo tile 7 yanni juin kalo tile 8 cɛ Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ye jaabi min de ko jaabi ti bɔli kɛ. O kumana ko bɛ cogo min na lɛni olu yɛrɛ kɔni jɛ mɛ sa Congo Kinshasa ma ɲɛmaw kɔ n'u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ Congo Kinshasa kɔnɔ in kan ni o ye Kasai ye ko barisabu ka da kan ko cɛni min kɛra yen nɔ k'a cɛni barika ka bon maa caman de fara
minnu b'a cogo ma dɔn olu somɔgɔw mago bɛ kiri jɛlen kiri julen na min ka sigi senga u ka maaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ marisi kalo tile 12 tɛmɛnen diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu sɛgɛsɛgɛlikɛla maa fila nazaraw don kelen ye Ameriki jamanaden ye ko Michael Sharp filanan Suède jamanaden don ko Zeida Catalan olu y'u to sɛgɛsɛgɛli la kɔnɔ in na ni o ye kaza ye u sina ka balaka tunu u tununa fa min fɛ o ye kɔni dɔ de ye o dalalaw la kɔni min bɛ wele ko Moyo a bɛ Bukondi ni Shibulu ni ɲɔgɔn cɛ kaza in kɔnɔ u tununen o kɔni dafɛlaw la u su balala ka taa ye jɛnu de kɛra u faabaw ye Bunduja Kongo Kaminan Sapu ale ka ladala jɛkulu maaw de kɛra u faabaw ye sawa Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw olu n'u ka lakana tigilamaaw de kɛra u faabaw ye walasa sɛgɛsɛgɛli kana ta tɛngu u la ka furabɔ u ka woro ɲɛma sawa o ɲininkali tɔ min bɛɛ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international la CPI ma ɲɛma Fatou Bensouda Gambie jamana de a ye wulikajɔ kɛ ka diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso conseil de sécurité jamana 15 sɛgɛrɛ ka jira u la k'a fɔ bibi na gwɛlɛyaba bɛ cour pénal international ka a ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna hadamadenya buruja walew minnu ni olu kɛra wale kelen falibaw minnu ni olu kɛra n'i y'a ye k'a fɔ a ko u tɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛ k'a kiiriw sigi senga ɲangibaliya ni u k'a ma ko impunité o de bɛ k'o sɛmɛndiya Fatou Bensouda ye a jira diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies na k'a b'a ɲini jamanaw fɛ jamanaw minnu ye cour pénal international ye a tɔndenw ye u ka fɛɛrɛ sigi senga maa minnu bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛna ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ olu de kɛra hadamadenya buruja wale kolokolobaw ye u ka jamanaw kɔnɔ jamana ninnu ka tigilamaw minɛ k'u bila kiiri ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sudan jamana Omar El Bashir ka jamana Fatou Bensouda ko a bɛ a ɲini jamanaw fɛ diɲɛ kɔnɔ jamanaw minnu ye tɛgɛnɔbila kɛ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI a sigili la senga n'u y'a tɔnden ye Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ma na to k'i pɛtɛ a dɔw ka jamana kɔnɔ u k'a minɛ k'a bila CPI ka bolo kan a ye nin dantigɛli in kɛ alamisa tɛmɛnen diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies a jabala la ni o ye Ameriki duguba ye New York a ko bi in na Omar El Bashir kabini san 2009 mandat d'arrêt bila n bɛ nɔfɛ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon fɛ ni o ye cour pénal international CPI ye nka jamana bɛ jamana la a bɛ to ka taa lajɛw la ɲɔgɔnkunbɛw la ye a b'a ta o jamana ninnu ye diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI tɔnden ye a bɛ segin ka na Sudan jamana kɔnɔ sɛ tɛ wuli ka bɔ a fa kan k'a bɛ fɔ o de ma ko ɲangibaliya impunité ko kumana k'o sera dabila ye diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso conseil de sécurité jamana 15 maaw ye a jira Fatou Bensouda la k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen faamuna hali bi u b'a ɲini a fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli boli Sudan jamana kɔnɔ yɔrɔ min wele ko Darfour ni tiɲɛbaw kɛra yen yɛrɛ de ni o fɛnɛ kɛn bɛ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir yɛrɛ jalakikun ye k'a fɔ a ka surasiw ye faliba kɛ Darfour kɔnɔ u ni mamurulen jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 100 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nin na ni nka maa miliyɔn sigiyɔrɔma caman kɛ k'a sigiyɔrɔ bila kabini Darfour mankan daminɛna Sudan jamana kɔnɔ Omar El Bashir ka jamana ɲɛmayaso ni mamurulen jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ san 2003 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI a sigi k'a ye fɛn min ye o ye kuma bɛɛ ka wulikajɔ kɛ ka yɔrɔw lasɔrɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ yɔrɔw minnu ni hadamadenya buruja walebaw kɛra ye falibaw kɛra ye ka se ka olu nati a ka kiiri kɛnɛ kan Hollande jamana kɔnɔ he jamana o jamana ye a tɔnden ye a ka wulikajɔ bɛ se ka nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ wa fana ni diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies conseil de sécurité a ɲɛmayaso jamana 15 fɛnɛ ye bolomɔnɔ bɔ kɛ a nɔfɛ fɛn min na k'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o la fana o fɛnɛ y'a ka baara kɛta dɔ ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔw kɛn kun bɛ ka wulikajɔ dɔ kɛ ka diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 sɛgɛrɛ ko a b'a fɛ ko u b'a fɛ farafinna cɛcɛ kana jamana 5 minnu bɛ yen ni u k'u ma ko les pays du G5 Sahel Mali Burkina Mauritanie Tchad ani Niger olu kɛn bɛ ka hakilina ta ko u b'a fɛ ka bamanjiya wale kɛlɛ boloda ni u yɛrɛw ka kɛlɛbolo bɔlen ye o kumana diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies a ɲɛmayaso conseil de sécurité jamana 15 u ka lajɛ ka ko in da ka bila diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka bolo kan walasa kɛlɛbolo in ka baara bɛ se ka nɔgɔya o kɔrɔ ye kɛlɛbolo ye musa ka ko diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies k'i jɔ ni a ye nka Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma a taara ni hakilina in ye diɲɛ selikɛnɛ ni tɔnba Nations Unies na a sina ka taa bala dɔw ka ŋwara dalen lati ko in ni kɛli cɛ o tɛ jamana wɛrɛw ye Amérique jamana a n'a nɔfɛ jamanaw i n'a fɔ Angleterre jamana Amérique ni a nɔfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu b'u bana minɛ a ni kɛli cɛ jumadon juin kalo tile 9 de Faransi jamana ɲɛmayaso wulila ka diɲɛ selikɛnɛ
naani tɔnba nations unis sɛgɛrɛ walasa ko in ka kɛ wa a taara ni bataki min y'a fɛ fana baara bɛ kɛ G5 Sahel kɛlɛbolo fɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔn bɛɛ kɔnɔ Bamaji jɛkulu minnu ni a ɲɛsin bɛ olu kɛlɛli ma o bɛɛ fɛsɛfɛsɛn bɛɛ kɔnɔ a jirala maa minnu fɛnɛ na diɲɛserike naani tɔnba nations unis kɔnɔ jamana 15 u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ye faamuyaw sɔrɔ a kɔnɔ nka ko yɛrɛ tiɲɛ ye min ye Ameriki jamana yɛrɛ de t'a fɛ diɲɛserike naani tɔnba nations unis ka basigili jɛkulu kɔfɛ i n'a fɔ MINUSMA min bɛ an fɛ yan ka taa se Faransi kɛlɛcɛw ma Barkan jɛkulu wɛrɛ ka bɔ ka fara olu ka taa musaka bonya o tɛ u fɛ ko ye ma mɛnna ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ ka se ka min ye kala ye k'o ta ko in a ka kɛ wali kelen a kana kɛ jamanaw minnu ni olu ye jamana gwirimanw ye u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sini jamana Eresila jamana ani Farafina jamanaw minnu ni olu bɛɛ diɲɛserike naani tɔnba nations unis jamana 15 la olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ a ka kɛ nka Ameriki jamana ani Angleterre jamana ka taa se u nɔfɛ jamana tɔw ma olu y'u banamini ko ni kɛli cɛ u dalaka kɛra fɛn min ye kɛnɛ kan o ye k'a fɔ diɲɛserike naani tɔnba nations unis ɲɛmayaso conseil de sécurité ni o ye dantigɛli min kɛ ko ka bɛɛ lajɛlen ka don o da fɛ nka ko tiɲɛ ye min ye o de fɔlen ye nin ye aw ye sanfɛ u t'a fɛ de diɲɛserike naani tɔnba nations unis ka basigili jɛkulu MINUSMA kɔfɛ Faransi kɛlɛcɛw ka barikani kɔfɛ kɛlɛbolo wɛrɛ ka bɔ ka taa o k'a dama musaka wɛrɛ fɛnɛ ye u kun o tɛ u fɛ ko ye Faransi maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ sɛgɛ u tɛ ɲinɛ hali bi u na diɲɛserike naani tɔnba nations unis ɲɛmayaso da kɔngɔ walasa ko in bɛ se ka kɛ u bɛ taa fara ɲɔgɔn na tuma min na diɲɛserike naani tɔnba nations unis jamana 15 maaw ye a jira ko ni a ma ɲa ko bɛn ma kɛ fɔ la u ka jɛ ka tile 60 di ɲɔgɔn ma o tile 60 kɔnɔ hali bi yɔrɔw minnu bɛ yen ni olu kɛra gwɛlɛyaw ye ko kɔnɔ olu yɔrɔw ka se ka furakɛ Faransi jamana ka segin ka na ni ko in ye u ka jɛ k'u hakili don a la n'o y'a sɔrɔla a bɛ se kɛ o de bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma